Awni nyatuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye juma ye juillet kalo tile 4 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilinaji k'a bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilinajiyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min k'an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta wagati min ale yɛrɛ kɔni kun bɛ visite la Russie jamana kɔnɔna na a ka nin visite in senfɛ ani an ka Mali tunkarakɛ minnu sigiyɔrɔ bɛnbɛn Moscou ma ni o ye Russie faaba ye ani olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye ko hokumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa ale ye kuma caman fɔ ni ka ɲɛsin an ka tunkarakɛ nin yɛrɛ kɔni ma an bɛna da se o kuma nin yɛrɛ kɔnɔna ni ka walawala aw ye furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kɛlɛ kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni siranna ka risque yɛrɛ kɔni ta ko a ɲuman yɛrɛ kɔni ye min ye i ka kɛlɛko in danso yɛrɛ de kɔnɔ an ka Mali député kɔrɔ ani an ka conseil national de transition ni o ye CNT olu ka membre dɔ yɛrɛ kɔni don ni o ye Mamadou Awa Gassama yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen ale kun taara Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na don tɛmɛnenw la ka da ka tanti dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o fatura kun taara u ka sukoya baaraw yɛrɛ kɔnɔna na wagati Mamadou Awa Gassama ale yɛrɛ kɔni bɛ n'a fɔ k'a bɛ avion ta ni ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire autorité yɛrɛ kɔni taara ni ma kofɔlen minɛ ni ka a datugu ka mana de dépôt yɛrɛ kɔni d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Mamadou Awa Gassama yɛrɛ kɔni ale bɛ Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni bolo fɔlɔ alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 an ka Mali conseil national de transition ma olu kɔni ye vote dɔ yɛrɛ kɔni kɛ vote min bɛ tali kɛ an ka Mali transition yɛrɛ kɔni ka charte yɛlɛmali ko baara yɛrɛ kɔni hukumu kan a yɛrɛ k'a fɔ ko vote ko yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali conseil national de transition membre bɛɛ lajɛlen sɔnna ma k'a fɔ ko ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni don transition charte kɔnɔna na tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 hali ni sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 7 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la maramafɛntigi dɔw olu nana tasuma mɛnɛni ka bila usine dɔw yɛrɛ kɔnɔna na Bafulabe mara kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni taara tasuma mɛnɛni ka bila Bafulabe ka usine 3 nin yɛrɛ kɔnɔna na k'a bisigalen don k'a fɔ ko maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni banbaciwale maaw de kari tɛmɛnen juin kalo tile 29 san 2025 Mopti région kɔnɔna na musomanin san 5 dɔ ni ale tɔgɔ ye Lama Aya ye ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun tunna ni dun kofɔlen na Mopti région kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 Lama Aya ale yɛrɛ kɔni su yera station service dɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni denmisɛnnin fitinin yɛrɛ kɔni sara lahalaya min na o ma se ka dɔn Mopti sigibaa maaw fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Jɛjɛfara localité la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni Mayina tɛ tɛmɛ kilomètre 6 kan ni a bɛ tali kɛ Bafulabe cercle yɛrɛ kɔni na ni yɔrɔ malo sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ ni u ka malo sɛnɛko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko min ye engrais ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ kɔni tɛ olu ka bila kɔnɔna na ko ni engrais dun yɛrɛ kɔni tɛ min ye maloko kuma ye k'o tɛ se ka fɔ yɛrɛ kɔni Sénégal ka Cour suprême maaw olu kɔni ye Ousmane Sonko ni ale ye Sénégal ka premier ministre o ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni condamné kalo 6 kaso kɛli la ale ni CFA wari million 200 yɛrɛ de kɔni sarali la ka d'a kan u ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Ousmane Sonko wagati tɛmɛnenw na ale ye nkalon yɛrɛ kɔni da Sénégal ka ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni na ni o ye Mamu Baye Niang yɛrɛ kɔni araba tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2025 Burkina Faso jamana kɔnɔna na o kun ye Burkina ka ministre yɛrɛ kɔni ka conseil des ministres o conseil des ministres yɛrɛ de kɔni senfɛ Burkina ka autorité maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko tigɛcogo kura yɛrɛ kɔnɔna na don Burkina jamana kɔnɔna na o tigɛcogo kura ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ale bɛ bɔ région 13 la ka taa bila région 17 la Burkina ka province kun ye 45 de ye nka tigɛko kura min yɛrɛ kɔni kɛra o kɛra sababu ye ne ka Burkina ka province yɛrɛ kɔni kɛ 47 de ni kunnafoni bandi bɛ an bolokɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni ale an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ka sanga ni ale ka tagali yɛrɛ kɔni Russie jamana kɔnɔna na ni ma kofɔlen ani an ka Mali tunkarakɛ minnu bɛ Russie faaba la ni o ye Moscou ye ani olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na
Son Excellence le Général d'Armée Assimi Goïta be kuma chama yɛrɛ kɔni fɔ an ka jamana kɔnɔdenw ye. Furancɛ fanga ɲɛma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ko ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i bɛ siran ni ka risque yɛrɛ kɔni ta ka ɲuman ye min ye i ka kɛlɛ ko in yɛrɛ kɔni bila siɲɛ kelen. Ko maa dɔw ye système dɔ yɛrɛ kɔni wajibiya an kan a ka ca ni san 60 yɛrɛ kɔni ko nka an AES jamanaw an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka o système in wuli ka bɔ an kan. K'an ma mɔgɔ si nɛni an ma kuma jugu fɔ ka ɲɛsin maa si ma wa an tɛ maa si contre la. K'an ka laɲini ye min ye dɔrɔn o ye maaw ka an bonya de ye. Ko wa maaw ka an bonya an ka o kɛlɛ ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na an man kan tɛ ka siran ko foyi yɛrɛ de kɔni ye. Ko ɲɛnamaya kɔnɔna na f'i ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ walasa i ka hakilinaw maa tɔw yɛrɛ kɔni ka o bonya de. Ko in bɛɛ ye kunkolo ko yɛrɛ de kɔni ni hakili ka fɛgɛ i tɛ taga ɲɛ. Ko yɛrɛ de kɔni a b'a ɲini an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ u k'u hakiliw giriya kosɛbɛ. Ko an bɛ kɛlɛ min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana sifinnakaw de kan ka kɛlɛ in kɛ ka d'a kan ko in ye ɲɛnamaya kɛlɛ yɛrɛ de kɔni wagati kuntagala surun dɔ kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɛ. Ko olu AES jamana ɲɛmaaw ni o ye Son Excellence le Général d'Armée Assimi Goïta, Capitaine Ibrahim Traoré ale ni Général Abdurahmane Tchani ko olu seko ye min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛ in na olu bɛ o dɔrɔn de kɛ ni o yɛrɛ kɔni banna olu bɛ a ko tɔ di mɔgɔ wɛrɛw ma. Ko yɛrɛ de kɔni a b'a laɲini AES jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɛ an kana complexe k'an ka hakiliw yɛrɛ kɔni giriya kosɛbɛ ka d'a kan kɛlɛ in yɛrɛ kɔni tɛ wagati kuntagala dɔ kɛlɛ de si kɛlɛ yɛrɛ de kɔni don ni ko ye Son Excellence le Général d'Armée Assimi Goïta ni o ye an ka Mali furancɛ fanga ɲɛma ye ni ko ye ale ka kumaw yɛrɛ de kɔni ni ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma Irisi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yir'u la k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko kɛlɛ kɔnɔna na n'i kɔni banna risque tali ma ko nafa tɛ kɛlɛ in kɛli la hali ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni to yen nɔ o de la k'an ka jamana kɔnɔdenw k'u cɛsiri kosɛbɛ u k'u hakiliw giriya kosɛbɛ ka d'a kan kɛlɛ in ye si baara kɛlɛ de ye. Mamadou Awa Gassamba ne ma kofɔlen an ka Mali député kɔrɔ don an ka Conseil national de transition ni o ye CNT olu ka membre dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ don a la k'a fɔ ko ni ma kofɔlen kun bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na wagati tɛmɛn'o la a ka o tagali yɛrɛ de kɔni sen fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire autorité u ye ni ma kofɔlen minɛ ni ka mandat de dépôt d'a kan. Gassamba ale kun taara Segela mara de kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire kɔrɔ yan fanfɛla la a kun taara ka d'a kan a tanti dɔ yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni yɔrɔ kofɔlen na min yɛrɛ kɔni kun fatura walasa ka se ka i sen don o ka sukoyali baaraw yɛrɛ kɔnɔna na Mamadou Awa Gassamba ale wulila ni ka se Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na wagati min Gassamba ale yɛrɛ kɔni tilala ka sukoyali baaraw yɛrɛ kɔnɔna na ni a bɛ k'a fɔ k'a bɛ n'i kunda an ka Mali jamana kan a selen Côte d'Ivoire aéroport yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la aéroport Félix Houphouët-Boigny yɛrɛ kɔnɔna na Côte d'Ivoire autorité u taara ni ma kofɔlen minɛ ni yɔrɔ kofɔlen in la source dɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Côte d'Ivoire autorité yɛrɛ kɔni Mamadou Awa Gassamba yɛrɛ kɔni minɛ ka d'a kan ko Gassamba wagati tɛmɛn'o la ale kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye kuma minnu yɛrɛ kɔni bɛ digi mɔgɔ la k'a ye kuma dɔw fɛnɛ fɔ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire institution ma kuma minnu ye dalaɲinini kumaw ye kuma minnu bɛ digi mɔgɔ la yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko ni dun fɛnɛ ye Côte d'Ivoire sariyaw yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ e maa o maa i bɛ nin kuma yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire institution walima Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ma k'i kan ka ɲanki a ko de la Mamadou Awa Gassamba ale kɔni ye maa ye min kɔni b'a yira k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara n'o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye ko ni jugu fɔlɔ min bɛ Mali la k'o ye nin maa kofɔlen de ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ an ka CNT membre in yɛrɛ kɔni ale bɛ ka critique kɛ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire pouvoir maaw yɛrɛ kɔni ma ko kabini Gassamba yɛrɛ kɔni minɛ la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2025 ni ma kofɔlen ale tɛna yira Côte d'Ivoire juge dɔ yɛrɛ kɔni na ani o ka ɲɔgɔn yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Côte d'Ivoire autorité maaw ye mandat de dépôt yɛrɛ kɔni d'a kan ni ka datugu yɛrɛ kɔni an ka jamana kunnafonidila dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gandi Malien olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini Mamadou Awa Gassamba yɛrɛ kɔni minɛ la Côte d'Ivoire autorité maaw fɛ ko Mali ka lasigidenw ale ni an ka consulat minnu yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa nin ma kofɔlen ka se ka labila ka sɔrɔ kuma in yɛrɛ kɔni ma cari kosɛbɛ ko nka o n'a ta yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire autorité maaw u ma sɔn négociation yɛrɛ kɔni ma u ye mandat de dépôt da ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kan nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Côte d'Ivoire autorité judiciaire olu kɔni ma bɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ nin koɲɛ yɛrɛ kɔni kan nka donna nataw la ni ye walawalalikanw ye Mamadou Gassamba yɛrɛ kɔni minɛli ko kɔmi kan an bɛ segin kɔ kura ye ni ka na olu da aw tulo kan alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 an ka Mali Conseil national de transition ni o ye CNT
olu membre yɛrɛ kɔni vote kɛ walasa ka se ka na ni yɛlɛma yɛrɛ kɔni an ka jamana transition charte kɔnɔna na. CNT maaw ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyara Général Maliki Diaw de fɛ ni ale ye CNT président yɛrɛ ye. Ko CNT membre maaw yɛrɛ kɔni ka vote ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 131 olu de kun kan ka vote ko wa o maa 131 bɛɛ lajɛlen u kan di ko ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni don transition charte kɔnɔna na. Maa si ma i yɛrɛ minɛ vote ma wa maa si yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'a tɛ jɛn ni transition charte yɛrɛ kɔni yɛlɛmali ye. Yɛlɛma kura minnu yɛrɛ kɔni na don an ka transition charte yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu de ye Mali ye constitution kura min ta san 2023 juillet kalo tile 2 ka na ni yɛlɛma dɔw yɛrɛ kɔni o constitution in kɔnɔna na ko san 5 fanga yɛrɛ kɔnɔna na di transition ma yɛrɛ kɔni ma wa a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara ni san 5 yɛrɛ kɔni kan fo ka taa fɔ ni jamana yɛrɛ kɔni basigira ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen lakana. Ko nka o sinsinnen dɔ ka kosɛbɛ transition charte kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni ɲɔni san 5 yɛrɛ kɔni ka ban ni kalata kan ka labɛn lahalaya minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni Mali yɛrɛ kɔni sera ka o lahalayaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra danbe kari transition yɛrɛ kɔni na walasa ka na ni kalataw ye. O fana tɛmɛlen kɔfɛ furancɛ fanga ɲɛma CNT membre fo ka taa se gouvernement ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko ni kalata bɛna kɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yamaruya bɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo ni ka kɛ candidat ye o kalataw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka da kan i n'a fɔ a b'a kalama cogo min an ka transition ka charte kɔrɔ yɛrɛ kɔni o y'a yira k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛma CNT membre fo ka taa se gouvernement ma yɛrɛ kɔni ma yamaruya kun tɛ olu yɛrɛ kɔni bolo ni kalata bɛna kɛ ka kɛ candidat ye o kalataw la. Ko ni fɔɲɔgɔnkɔ tɛmɛna constitution ni transition charte yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko fanga o kɔni bɛ constitution de bolo ni kɔni kɛ kun de ye k'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye an ka jamana sariya sunba ko kɔni bɛ jamana fɛnw bɛɛ lajɛlen sanfɛ de. Ni yɛlɛmali min yɛrɛ kɔnɔna na kɛ transition charte la o y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an ka Mali autorité olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ni kalata yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ kalata jɛlenya ka kɛ kalata basigilen yɛrɛ kɔni cogo min Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka candidat sugandi. Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 ni sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 7 ani ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna maa maramafɛntigi dɔw olu taara tasuma yɛrɛ kɔni bila Bafulabe usine 3 la. Maa maramafɛntigi ninnu taara tasuma bila usine minnu yɛrɛ kɔnɔna o de ye Gangoteri Simangla usine, Gurundape Karaga olu ka karogla usine ale ni Sho karogla usine min yɛrɛ kɔni bɛ Gurundape mara kɔnɔna la ko maa maramafɛntigi o kɔni taara tasuma minɛ ni usine kofɔlen ninnu de la. Usine baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ ko maa maramafɛntigi ninnu ma mɔgɔ faga ma maa bɔnɛ u ni na yɛrɛ kɔni nka min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛnw jenini ye maa maramafɛntigiw y'o camanw kɛ u ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don usine kofɔlen ninnu na. Kari tɛmɛnen juin kalo tile 29 san 2025 Mopti région kɔnɔna na den musomanin fitinin dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min si bɛ san 5 yɛrɛ kɔnɔna ale tɔgɔ ye Lama Aya yɛrɛ kɔni kabini don kofɔlen na ni denmisɛnnin fitinin somɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u tɛ a kibaruya kalama ka d'a kan denmisɛnnin fitinin yɛrɛ kɔni tun na don kofɔlen na nka an ye kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 Lama Aya ale yɛrɛ kɔni su yɛrɛ station service dɔ kɔfɛ Mopti région kɔnɔna na laseli yɛrɛ kɔni kelen ne k'a yira k'a fɔ ko Lama Aya ale yɛrɛ kɔni su yɛrɛ station service yɛrɛ kɔni kɔfɛ o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ne ka maaw dabaliya ba ye maaw siran kosɛbɛ Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka yɛrɛ kɔni ko ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin yɛrɛ bɛ se ka sa ni lahalaya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogo di. Lama Aya ale kɔni sara lahalaya minnu kɔnɔna na o ko dɔnnen tɛ nka an ka Mali autorité kɔni y'a yira k'a fɔ k'u nana sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ u y'a perepere latigɛ ko autopsie o kɔni nana kɛ Lama Aya su yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se k'a dɔn ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin yɛrɛ kɔni sera ka sa lahalaya minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔ in ye k'Ala ka badabada dali yɛrɛ kɔni nɔgɔya ye an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ in yɛrɛ kɔni bangebaaw ye ko Ala ka limaniya di u ma. Jadefara localité la ni yɔrɔ kofɔlen ni mayina tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 6 kan ni a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafulabe cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na o yɔrɔ malosɛnɛnaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔlen don kosɛbɛ n'u ka malosɛnɛko ye ɲinan campagne na. Malosɛnɛna ninnu ka kɔrɔfɔ la k'olu jɔrɔlen yɛrɛ kɔni don ka d'a kan sɛnɛko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na olu mago bɛ engrais minnu yɛrɛ kɔni na ko engrais tɛ olu bolo. Maa ninnu y'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko engrais yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo k'a sɔrɔ olu ka malosiw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ olu bolo fɔlɔ ko nka min ye engrais ko yɛrɛ kɔni o bɛ olu jɛ kosɛbɛ. Sɛnɛkɛla ninnu ka kɔrɔfɔ la ko engrais tɛ olu bolo o kɔni kɛn bɛ sababu ye ne ka olu jɔrɔ kosɛbɛ ko wa o bɛ sɔn ka kɛ menace yɛrɛ kɔni an ka jamana ka malosɛnɛko yɛrɛ kɔni na. O yɛrɛ de kɔni na malosɛnɛna ninnu bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'u k'a lajɛ ne ka engrais ko in yɛrɛ kɔni lajɛ ka d'a kan ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni engrais yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ ko maloko kuma fɛnɛ tɛ se ka fɔ.
Sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw kɔnɔna na an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna na. Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 Senegal Cour suprême ma olu kɔni bɛ Ousmane Sonko condamné ni ale ye Senegal ka premier ministre walima kofɔlen yɛrɛ kɔni condamné kalo 6 kaso kɛli yɛrɛ de kɔnɔna ale ni CFA wari miliyɔn 200 yɛrɛ de kɔni sarali la. Ousmane ka condamnation yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko min ye Senegal ka ministre kɔrɔ dɔ ye ni o ye Mame Mbaye Niang yɛrɛ kɔni k'a ye nkalon yɛrɛ kɔni ta ka da nin ma kofɔlen in na wari de kɔni senfɛ Cour suprême ma olu kɔni ye décision ta k'u bɛ Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni condamné kalo 6 kaso kɛli la ko nka kalo 6 yɛrɛ kɔni a wajibalen tɛ Ousmane Sonko a k'o kɛ kaso yɛrɛ kɔnɔna a bɛ se ka kalo 6 yɛrɛ kɔni kɛ kɛnɛma nka a b'o kɛ lahalaya min kɔnɔna na juge dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ o fɔ ko wa Ousmane Sonko a k'i jija kalo 6 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a k'i tanga infraction kɛli ma Senegal jamana kɔnɔna na n'o tɛ a bɛ minɛ ni ka a datugu yɛrɛ kɔnɔ kalo 6 kaso kɛli fɛnɛ kɔfɛ yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko a wajibalen don a kan ka CFA wari miliyɔn 200 yɛrɛ kɔni sara kabini Cour suprême ma yɛrɛ kɔni u kɔni décision ta Senegal kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni caman ye a cari kosɛbɛ Senegal ka kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko san 2024 mai kalo tile 2 Senegal ka tribunal de première instance ma yɛrɛ kɔni olu kun ye Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni condamné kalo 2 kaso kɛli de la ko nka kalo 2 kaso yɛrɛ kɔni a kun wajibalen tɛ ne ka taa o kɛ kaso kɔnɔna na a kun bɛ se ka bila kalo 2 yɛrɛ kɔni kuntagala kɔnɔna na nka o décision min yɛrɛ kɔni taara Senegal ka tribunal de première instance yɛrɛ kɔni fɛ Ousmane Sonko ale y'a yira k'a fɔ k'a ti sɔn o ma a ye appel yɛrɛ kɔni kɛ o appel décision yɛrɛ de kɔni bɔra tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 a ye appel min yɛrɛ kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko peine yɛrɛ kɔni giriyara kosɛbɛ n'a ka tɛmɛnen tɛ ye ka d'a kan ni maa ninnu yɛrɛ kɔni a condamné kalo 6 kaso kɛli de la ale ni CFA wari miliyɔn 200 sarali la ka o kɛ dédommage yɛrɛ kɔni ye ka ɲɛsin a ye tɔɔrɔ se maa min ma maa minnu yɛrɛ kɔni ye nin condamnation yɛrɛ kɔni kɛ Ousmane Sonko kan Senegal ka kiriko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ninnu ka décision bɛ bɛɛ ta yɛrɛ kɔni sanfɛ wa appel foyi yɛrɛ kɔni tɛna se ka ye nin ko in na bilen o kɔni na wajibalen don Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni ka min CFA wari miliyɔn 200 ka o sara kalo 6 kaso fɛnɛ a kɔni bɛ o kɛ kɛnɛmana na nka k'a k'i jija kalo 6 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kana na infraction foyi kɛ Senegal jamana kɔnɔna na araba tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2025 o kun ye conseil des ministres ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ Burkina Faso ka ministre yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko tigɛcogo ko kura yɛrɛ kɔni bɛna na ye Burkina Faso jamana la ni kun y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ Burkina Faso ale kun ye région 13 de ye nka tigɛli ko kura min yɛrɛ kɔni nana y'a la o kɛra sababu ye ni ka Burkina Faso ka région kɛ 17 ye Burkina Faso ka province kun ye 45 ye nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi province o kɔni kɛra 47 de Burkina Faso ka ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Burkina région est ni Sahel ya fanfɛla fo ka taa se boucle de Mohomo région yɛrɛ kɔni ma ko yɛlɛmacogo kura yɛrɛ de kɔni donna ni région kofɔlen ninnu kɔnɔna na ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ni ye Burkina Faso bɛɛ yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ 100 sara la 43 ni région ba 3 ni yɛrɛ de kɔni ye o ye Burkina Faso dugukolo ko ta fanfɛla la région 4 kura minnu yɛrɛ kɔni farala kan o de ye Soum région ye ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ville administrative yɛrɛ kɔni bɛ Djibo de Sirba ni nin yɔrɔ kofɔlen ville administrative yɛrɛ kɔni bɛ Bongande mara de kɔnɔna na Tapoa olu ka ville administrative bɛ Diapara de ale ni Suru ni olu ka ville administrative fɛnɛ bɛ Touga mara de kɔnɔna na o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Burkina Faso ka ministre olu kɔni Burkina Faso ka province yɛrɛ kɔni tɔgɔw fɛnɛ yɛlɛma o ye région dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɔgɔ yɛlɛma ni ka o tɔgɔw yɛrɛ kɔni d'a ma o la minnu bɛ Burkina ka histoire yɛrɛ kɔni yira kosɛbɛ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ tali kɛ Burkina ka tabiyaw la Émilie Zerbo ni ale ye Burkina Faso ka ministre d'État wa ministre de l'administration territoriale fɛnɛ don ale y'a yira k'a fɔ ko kalo 6 yɛrɛ de kɔni dilen don autorité yɛrɛ kɔni ma walasa ni tigɛcogo kura min yɛrɛ kɔnɔna na Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka yɛlɛmali ni yɛrɛ kɔni sigi sen kan Burkina Faso jamana kɔnɔna na nin yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna an bɛ aw la kunnafoniya ko Burkina Faso jamana kɔnɔna na région 17 de bɛ ko wa Burkina ka province yɛrɛ kɔni kɛra 47 de ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni lacarilen ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma